ameta ni waati na min ye kulukorokaw fɛ yen kulukoro sirabaga kasara o kɛra jagokɛlamuso dɔ ale kɔni sata ye maa kofɔlen a ye a sɔrɔ nin kalo tile 8 kunungo subangaw olu fɛ yen min ye jagokɛlamuso in ye bɛn de kɔni sira bila ka taa ale sɔrɔ a ka bitigi kɔnɔna na a kɔni sara o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min ye fure in ye sa maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko sofɛrikɛ kɔni k'u y'o nɔ minɛ a nɔgɔnin fɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka nin ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn Bafula bɛ k'aw fɛ maa minnu tun bɛ baara kɛ Jamanu Siman na n'o ye siman bɔyɔrɔ jamukaw fɛ yen olu ka kiiri a jaabi a kiiri kun kan ka sigi sen kan juillet kalo tile 29 u y'a a kun kan ka sigi sen kan kuna siningo a yɛrɛ sa k'a fɔ n'o ye juillet kalo tile fɔlɔ ye a bɔra o dɔgɔkɔrɔ k'a bila juillet kalo tile 29 na ko sabula kiiritigɛla min bɛ yen n'o kun kan ka kiiritigɛ baara kɛ Fala ye o kun taara Makan ale ma se ka segin ka taa Kayi fɔlɔ a bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a kɛ o ye sangaw fɛ yen ɲinan min ye san sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye a y'a ɲini sangaw bɛɛ lajɛlen fɛ Fala ye maa minnu kɛrɛnkɛrɛnna n'u bɛna malo sɛnɛ n'o ye sɛnɛ kɛcogo ɲuman ye Mɔkutari Bɛnkɛ Tarawele ni ale yɛrɛ u ka sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa ye ko ɲinan ta in k'u ka malo ɲini malokisɛ min n'a bɛ se ka seri yaasa ka se ka baara kɛ n'o ye filanan kɔni ye min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ a ka kɛ fɛn fana ye mun bɛ se ka wuli joona sabula nin waati in na taji tɛ yen min ye forobaaraw ye yɛlɛma donnen don u fana na o la sa nin fɛɛrɛ fila kɔni sigira sen kan sumansi ɲɛnɛma sumansi min bɛ se ka fili yaasa ka se ka danniko kuma k'o bɔ a la min ye sɛnɛ labɛn ni baara minnu bɛ kɛ sa ni kuran ni tajiko bɛ don o la a kɛ kun ye o ka se ka bɔ a la pewu Mɔkutari Bɛnkɛ Tarawele ko k'a b'a ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ u ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ nin ko in na ko sabula tajiko dɛsɛ o de y'a to n'u bɛ ka nin baara in kɛ tacogo la sabula kuran tɛ dugu yɛrɛ la tumutukaw fana fɛ yen sɛnɛkɛlaw n'o ye malo sɛnɛnaw ye Fala ye san 2026 baara hukumu kɔnɔna na sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna yɔrɔ caman larawuli yɔrɔ minnu larawulili bɛna sigi sen kan sa o jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen baabu sigira sen kan hakili jagabɔ ka kimɛli kɛ ka tɛmɛ ni samiya tɛmɛnen ye ɲinan ta baaraw bɛna boloda cogo min na k'o fana ɲɛfɔ a yira sa k'a fɔ ko jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko baara minnu bɛna sigi sen kan a bɛna to malo bɛ se ka kɛ dayikaw fɛ yen a ma ja ale ni koriyomekaw fɛ yen ɲɛmaw y'a yira sa ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɔlen filɛ nin ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra u ka sigi sen kan yaasa cogo min na min ye sɛnɛko ye a ka se ka don ba la kuma tɛ malo sɛnɛ tumutu ale marabolo kɔnɔna na a ka se ka don ba la segukaw fɛ yen ko sɛ sɔngɔ yɛlɛla han an kun bɛ sɛ min san fɔlɔ Segu Fala ye 400 600 ka taa b'o la ka kɛ 1000 bi a kɛra 1000 ni 600 ye sɛkuru kelen waleya in dɔwɛrɛ tɛ dɛ sɛ yɛrɛ de tɛ ka ye Segu yɛrɛ dugu kɔnɔ sabula taji tɛ yen bolimafɛnw olu tɛ ka se ka bɔ dugumisɛnw na ka na dugubaw kɔnɔna na wa minnu fana bɛna ni a ye n'olu bɛ moto ninnu i ka huju ninnu olu tigi de bɛna ni sɛw ye ka bɔ togoda la olu fana ka moto tɛ se ka a fɔra k'olu ka jɔ fɔlɔ an tɛna kamiyɔnw ɲini ka taa sɛw ta walima firiko nɛtu yaasa sɛ ko dɛsɛ ka na kɛ Segu kɔnɔna o a bɛ se ka kɛ Kayi yanfan ninnu ye nka Segu yanfan a man ɲi Fala ye Mali jamana ɲɛmaaw u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini baɲumankɛw yaasa cogo min na maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka se ka olu don ba la i b'a dɔn k'a fɔ ko Mali yɛrɛ tun ye layidu ta k'a fɔ ko a ye musaka labɛn ani AES jamanaw olu ta dafara tewu nka an ka baɲumankɛw olu ka musaka Fala ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an bɛ a la o la sa gouvernement yɛrɛ y'a lajɛ ale bɛna fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ degun kɔnɔna na olu bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na Kayikaw fɛ yen sifinw ka so min bɛ yen n'o ye Carrefour des Jeunes ye kɛnɛ sɔrɔla yen kɔnɔna na nin waati in na drapeau bɛ se ka yɛlɛ yɔrɔ min na Fala ye min ye conseil régional de la jeunesse ye n'o ye sifinw tɔgɔla bolofara min bɛ Kayikaw fɛ yen ale de ye denmisɛnnin jɛkulu maa 100 fara ɲɔgɔn kan sa n'o ye tɔnw ye yaasa ka se ka don an ka bɛn maaya la ale kɔnɔna na u n'olu bolo ni ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka drapeau yɛlɛ yɔrɔ in kɔni dilan sa min ye Carrefour des Jeunes ale kɔnɔna na Kayikaw fɛ yen Buguni minɛn dɔ taara ka di yen Buguni dugu kɔnɔna jeunesse maaw ma Fala ye région jeunesse ko tɛ dɛ Buguni yɛrɛ mara jeunesse min ye ordinateur n'a maɲɔgɔnlenw ye o taara ka d'u ma maa fɛ maa min ye jura min n'o ye Sulemani Kone ye ale kɔni y'o ta k'o di Yaji Sangare ma ale min ye Buguni dugu o CNG ɲɛmaa ye maa kofɔlen n'o ye Yaji ye a ko a bɛ Sulemani fo a ka nin waleya ɲuman in na a ye min ta ka di olu ma nin ye minɛn ninnu k'u na minɛ ka ɲɛ yanni donbolo wɛrɛw ka kɛ
ko ne kɛ fana y'a yurula fala ye ko nin ye mɔba ɲɛbila ye fɔlɔ bɔnma ɲɛbila ye nin ye n'ala sɔnna ma ni nin bɔra sira fɛ u k'u sigi n'a ye ale ka dɛmɛ tɛna kɔtigɛ imprimante ni ordinateur n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a na donbolo wɛrɛ k'u ye yaasa cogo min na conseil ale bɛ se k'a ka baara kɛ ko n'an bɛnna k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye ɲɛtaa ko o bɛ sɔrɔ